Keba min ye BMS ye Lafiya Koyita ne ale ye a directeur ba ye k'u ye baara belebeleba sigi sen kan baara min b'a to sa maaw taara wari min mara u fɛ yen an'u ye juru min don bi u b'u kɛ banki ye banki min bɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ Mali kɔnɔna na san 2000 ale ni 24 hukumu kɔnɔna na ko n'i ye u ka baaraw jateminɛ miliyari 1000 ani 140 ni kɔ kɛba musaka la u sera ka o de kɔni kamaru ko o baara kɛ ni o ye min ye 100 ani 40 ni kɔ ye u sera k'o fana sigi sen kan sa min ye juruko ta nasira ye k'a sɔrɔ min ye 100 ani 40 ye o kɔni kun ye miliyari ye sa yaasa u bɛ se ka min ɲini ka sigi sen kan min ye o kundama sera ka sɔrɔ ka kɛ n'u ka juru dontaw ye maaw la Banque Malienne de Solidarité n'an b'a wele ko BMSSA ko bi na jɔ kundama na a kɔni ka sɔrɔ kɛcogo ta nasira fɛ juru ni wari min nana mara a fɛ yen o b'a to bi banki min don a b'an ka bankiw bɛɛ lajɛlen ɲɛ banki 17 min bɛ Mali la san 2024 kɔnɔna na sa ale de kɔni kɛra fɔlɔ ye yan 7nan don farafinna an fanfɛ jamanaw kɔnɔna na min ye jamana 135 kan n'o olu bɛ UEMOA bankiw kɔnɔna na min ye a ye a bilara nin waati na Banque de Développement ye n'o ye BMSA ye ale ni BNDA n'o ye Banque Agricole ye olu fila yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni jɔyɔrɔ 11 na ale ni jɔyɔrɔ 23 nan o de bɛ u bolo UEMOA kɔnɔna na bi min ye nin ɲɛmaaya min sɔrɔlen filɛ nin Mali kɔnɔ k'a bɛ taa lawuli min na sa o ye Lafiya Koyita n'o ye directeur ye a n'a ka cɛdenw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ni baara kɛcogo ɲuman UEMOA jɛkulu ale bɛ baara min kɛ san o san ni kimɛli bɛ kɛ sa ko nin jaabi ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ o de kɔnɔna na wa a b'u ka bɔlɔlɔsira fana k'a bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a ye ko n'i y'a ta k'a jateminɛ miliyari 1000 ni 140 ni kɔ in kɛba ko o sɔrɔla mun fɛ sa o ye k'a fɔ ko BMS yɛrɛ a ka sɔrɔw yɛrɛ a n'a ka kow kɛcogo ko olu yɛlɛmana kosɛbɛ ani baara kɛcogo ɲuman min ye fasodenw ye u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na gisew cayali ani baara kɛcogo ɲuman ka se ka o sigi sen kan bi ko n'i ye a ta k'a lajɛ an ka jamana kɔnɔna na jɔyɔrɔ 2nan o de tun bɛ a bolo BDM i b'a dɔn k'a fɔ ko ale ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye nka bi min ye BMS ye a ye BDM dangoyi jɔyɔrɔ 2nan o bɛ BDM bolo min ye BNDA ye ale de kɔni ye 3nan ye jɔyɔrɔ in hukumu kɔnɔna na kɛba musakaw ko nasira fɛ sa k'i b'a ye k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔna na sa banki kɔni minnu bɛ yen bi ni o banki ye sa n'o ye BNDA ye n'o ye BMS ye a jɔyɔrɔ bonyani ko sɔrɔla min fɛ o ye k'a fɔ an fanfɛ jamanaw kɔnɔna na banki minnu bɛ yen ni o ye 33 ye jate ye sa minnu bɛ baara kɛ kosɛbɛ sɔrɔko ta nasira fɛ ko BMS o kɔnɔna a kɛlen no 7nan ye kɛba farafinna an fanfɛ bolo bankiw la 33 la banki ɲɛnama 33 la ale kɛlen no 7nan ye BDM kɛlen no 11nan ye min ye BNDA o kɛra 23nan ye ko an ka banki 3 minnu filɛ nin ye ko u kɔni kɛba u ni Côte d'Ivoire taw yɔrɔ ka jan kosɛbɛ sabula Côte d'Ivoire taw olu kɔni de bɛ ɲɛ nin ko in na koyi olu ka wari bɛ taa se fo miliyari 3 ani kɔ ma olu bɛ se ka mun kɛ juru ye o mana bɔ yen tuguni Côte d'Ivoire banki wɛrɛ fana bɛ yen tuguni n'o ye NCA ye o fana bɛ taa se miliyari 2 ani kɔ ma Coris banki ka bɔ Burkinakaw fɛ yen kɛba jɔyɔrɔ 3nan bɛ ale bolo ale fana ta bɛnnen don miliyari 2 ani 100 ani kɔ ma kɛba ko ninnu bɛɛ lajɛlen ko ni jatew kɛra sa ka bɛn ni décembre kalo tile 31 ye bankiw ka sɔrɔko ta nasira fɛ UEMOA kɔnɔna na ni waati yɛrɛ la sa ko n'i ye ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ta k'a jateminɛ ko fana yɛlɛla ko ye 100 sarada la min ye u bɛ fɛn minnu fɔ sa n'o ye maaw bɛ juru minnu ta u fɛ kɛba ko yɛlɛla ni 9 buruburu 3 ye min ye sɛbɛn min walen filɛ nin ye sa o bɛ tali kɛ Sali Nasiringo ta la n'o ye san 2023 ta ye k'o fana kunna sa min ye Côte d'Ivoire kaw ye halisa ani Senegali olu de kɔni tun bɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ koyi olu ka sɔrɔw ni olu kimɛli kɛ i b'a ye k'a fɔ ko bɛ taa sɔrɔ sa 35 buruburu 60 ni kɔ ma min ye 19 buruburu 30 o ye Senegalikaw ta ye sugubulon kɔnɔna na sugubulon min bɛ sigi san o san ka kɛ ni jatew ni kow kɛcogo ye ko wa ko n'i y'a bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ bi na kɛba ni nin jamana ninnu tɛmɛna n'o ye Senegal ni Côte d'Ivoire ye jamana min bɛna bi n'o ka sɔrɔ kimɛli jatela kosɛbɛ o ye Burkina ye koyi 13 buruburu 30 o mana bɔ yen sa Mali kɔni min na sa min ye 11 ye Benin ta ye 9 ye Togo ta ye 7 ye Niger ta ye 3 ye wa Guinée Bissau ta ye 0 ye kɛba sɔrɔko ta nasira fɛ k'o de la sa min ye sɛbɛn mun bɔlen filɛ nin ye o b'a yira sa k'a fɔ ko min ye BMS ye
bangi min do a ye baara kɛ a ye cɛsiri kɛ ka jɔyɔrɔ di Mali ma bi Mali kan ka se ka waso ni min ye farafina an fanfɛ bolo fɛ ko BMS Mali kɔnɔ Mali kɔkan ani jamana fan caman fɛ ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi ka fɔ ko baara kɛcogo yɛlɛmana ko bɛ ka teliya juruko ta na sira fɛ ale ni min ye client bisimila ko ɲuman ni bɛrɛbɛrɛ ko ɲuman na Lafiya Koyita n'a ka cɛdenw ko o y'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ye ka kɛɲɛ ni minisiri Aluseni Sanu ale ka kuntilennaw ye Keba. Nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kibaruyaw la kibaruya minnu dira